بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن اندري كرو بونا فلا ما فو اني وات كرواتي بعد واتي باسكو ما تشاما لا ما دينيغو دوبي سمو دالا دوبي شوفلا دوبي كلير دوبي ولالا ودك ما فو اني واتي دونك دوبي يورو واتي لا بيبن no kera be ka watima abe ben bereban sino ni ne ko ini soko ma comment kanga foto kumina dobi shula ni wadina aw dobi shula dobi wulala ba ko dere fitrida do ga dugu tlale no ni États-Unis no la jessisa le luga su jama wala fajiba ay fayr macedon fayr macedon luga su be jana ko su nam Chino ni ma filu ka dugu be fika jede aywa lu be dugu jenala donc ni ko ni wati bebi ni yorosoro o tien otewa o tien poni ko ni wati ma fo ni barafana o bisika ko sabula me bara na wati lablay ni be bara la ni afore mo kini bara ibisugo lamne aywa ko ma be to yere ka bara la temeto ba fo ni che Oche, mabi fuyere chila. Sabula amake kabi ki yere chugo. Nam. Ni ibala ka kekanye. Ibe fuala. Allah akbar. Sabula betsu fanake. Modo be no ka konna juga be juga foka suyere ma. Ni mo me akachike ayre kanye. Namu. Abla misala nymaye, ode kama bi foko mabi fuyere chila. Ayo. Do fana ko bara langalonte ko bara kele langalonde be o kuma tien o nye bara ni ya ke kanye abise ka ke sababu ye ka to ka fensoro ibise ka balo ibise ki mako chamanya la onga ni ma ke kanye ou ni yalla jero ka fuko a ndetini barenge parce que beta ablandan ere bi ke makunda sisa note bara kundante sabula bara yin taso do ake ka nyesura la o ka fen sura la ni ego kitake ku fende sura o bi bara nyumante abla na ere ti manyumai ayo awo mbaku jeni muye chukroba do kone ma ko kamalen ko ka foni tenga bara ya ko e baye sino ma shini barati wolo o chen amanda yede na amanda ya wafu ko ne tenga bara Allah akbar note fɛn o fɛn min bɛ n'i y'a kalan n'i y'a ɲini k'i dege a la i bɛ se maa si ni baara tɛ wolo o ye tiɲɛ ye sabula fɛn o fɛn min n'an b'a kɛ dugukolo kan an bɛ dege a la de i y'a faamu ko nin tɛ n ka baara ye o ye ban ye o ye ban ye arajo baara filɛ nin ye mɔgɔ tɛ an ma dege a la de an bɛɛ ma dege yan a y'a dege i bɛ taa sɔrɔ min filɛ wari baara la a ma wari baara de dege a y'a dege min filɛ sɛnɛ la a ma sɛnɛ de dege min bɛ jago la a ma jago de dege a y'a dege nga n'i y'i sigi k'a fɔ n ka baara tɛ jago ye dun e m'a ɲɛ e ma deli k'a nɛnɛ fɔlɔ yɛrɛ e bɛ se k'a fɔ cogo i banna a ma de n'o tɛ n'i y'i dege a la a ka ca Ala fɛ i b'a ɲɛ sɔrɔ ayiwa tubarikala ayiwa an dege an ka baara la awa an bɛ an ka baara an k'an timinadiya la bila ye ayiwa k'a ɲini k'a dɔn naamu i bɛ fɛn o fɛn min na ɲini k'a dɔn i ka k'a kɛbaganaw fɛ naamu a ɲini i ka k'olu fɛ n'o kɛra hali ni ma ye ŋanabaw la naamu i b'a ye i fana tɛmɛnɔ b'i ye tubarikala awɔ nka n'i y'a kɛ fana b'a la ten ye a bila ye i b'a kɛ ten i bɛ tila la ten i bɛ taa retraite la ten k'a sɔrɔ i ma nɔ foyi bɔ ko la Ala k'an kisi o ma ni ko ten ko ten tɛ ko dilan musokɔrɔba ko ten bɛ ko kelen dilan dɛ ko n'i y'a sɔrɔ u bɛ mɔgɔw bogosi ni ko a y'a to ten ko ne y'a to yen ko ten ye do dilan de ko n'i ye taara yɔrɔ la k'a sɔrɔ u bɛ mɔgɔw la gosi ko n'i ko cɛ a y'a to ten sa ko n'u y'a to yen ko ten ye ko dilan de ten ye ko dilan ye maa bɛ se ka fɔ ten nka ten u b'a fɔ ko ten min tɛ ko dilan a bɛ i n'a fɔ ka ko kɛ i n'a fɔ maalan t'a la o de ko don hakili la o tɛ ko dilan ni i bɛ ko min kɛ i b'a kɛ siɲɛ kelen bila ye n'i t'a la yɛrɛ fana i b'a fɔ i t'a la u b'a fɔ ko ban ka fisa janfa ye siga t'o la o de kama a ka fisa an k'an tilen k'an ka kɛtaw kɛ a bila ye tubarikala o de ka fisa an bɛ tile jumɛn de la bi an bɛ juma la siga t'o la kalo tile 15 don c'est octobre kalo fo ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ko tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo don o ko tɛ dɛ a fɔra ten misali dɔw fana bɛ kɛ nin kalo in na an y'a ye colonel Asimi Goyita yɛrɛ taara
bon ko mo khoroba fi no o ka tasi bloqué ka ka duwa woni ani ka la jali fendo diama o abi delika ke chugumna gindamba mi delika yala ko ni ma yala nyina tuwargal ama nyinin ka nyedon ko subenga am sa nyafa chugum so lo ko ni jamana billahi ala mi kono sisa naam o de kama nyamugo kelo ka gintajo tuwargal awo aywa le sorambo ke folo darake e sora jira ka foko chake dami me wule ko au clay ni ale Office central de lutte contre l'enrichissement illicite ko rogon dungo juga kele chake dalo o ale koni ya jira saka foko ka dantkeli sebon ka to di jamana nyamama kuluna rashimi guita ayira ka foko nafulu mi ni o mata ata chugula mamunu ye uyere fentikia ko se fo wore milliard nane jatidima ko sebon dira sharatila mama ka foko lu kala jobisa minke jema ayira saka foko demeseno ni uye garbuye ulu ka chan yidno kusube ulu kema ka sekese lo ke do ka tarikula yidno katege ko ni safne able ko akan noko akani bana nafa bafana bala ble sikatola awo na yo black ref l'indicateur non otea ou l'indépendant o e kenere amna yerata aywa amaga nyini on ga nyesoro ndefolo o même talike yele mabamun kanga do politico stratégie la réforme politique institutionnelle en jamana mara chugo do godo o ko docteur Shogel ko kala mega jira ka fa ku ye kulu kran do si hagli jaga kulu do wasa bara bisaka take gafe folo men ka sara kala ta shara ko stratégie la o bara ko sika sigisinga o mimi talike Modibo Damele ni ali adima PASG nyamoko doye bamako communicatif kono ali ajira ka foko adima ka congrès min bala kanale ko ni professeur Chemo Masugandi ka ke ton nyamoko etuguni ko mako signa ka foko ton ko ni achili ko mi kuma wala ka foko abi ke o sinfe ma ton grefatien ay no kono min don adima kon ti fatien ay comment ko na nu mo ta tombi ci wala mo go grefatien aywa wala ka hakilai adema ko ni sigime chugo mina anye mun ye adema kula chama mbora adema la ngadema tora adema yi sikatola RP mun ni URD ni no folo mun mbora way mire mire folo bora la o aflana way RPM asabana way IRD ananina way asmai nimbe bora adema ali adema be atobe o tomu fana buru la ibta soro ne chama fana bura RPM la ab ko chola o aywa adema amabse afuko modo mabulo sa nam o ma angone ngala je aku na kuncha chugo mina aklidu subab na ko jatemine amu afleli gamba fo bu yere awoka yako kene kan juga kan de la fo bu yere aywa anga foti bolo go sa yira ka foko anga jamana la kana bala hukumu konnana ko ma kame shikini ma bulu ni sawa ko finitugu bala do refonte finitugu ye ko lu koni fara kadam ne janvier kalo la kasi juin kalo temenema o mitali ke la kana bala kele ko do bala ka frakan dungo du kata fe gawo marala ko police fla lu koni mina ka trunu ye asongo mi ra fona mitali ke kati ko ANCT be musaka min bla yela mora kafo ka bulu ka blay ko sefo wori million biduru o kati merba ka danga folo ni we bu watrawre kala nyine ko yoro wolo gam kema ka min ke nafuli na kaka sengal bla no la blendan naam Mali d'aujourd'hui bi Mali bi togodi bi Mali yuruku woni ane dungu juga jama wala ka bokane ma blay naam vérificateur général kale ka dantel seben konnana yira ka foku ye seben mukani saba ka jabo kulu lasi cour suprême yuruku kun dungo juga seben mukani saba ko lasa cour suprême o ko do fana lasira poli économiquement ni o yem ko ane fla blandan nam te biduru ani durwe ko gafu sira sharati la moko bulukan o clé fana ka bulukan ko gafi konondo mo ko non tonto la ko lu fana musaka ne jatina be sefo wore
miliyari 7 jate ma dungo juguya Ablaye Diop k'ale y'a jira ko Maroc jamana kɔnɔna na k'a fɔ ko maa minnu kɛra sababu n'u ka mobili bolila fila fa k'u bɛna ɲini wa k'u jaki ka kɛɲɛ ni sariya ye Amadi Sangare ko ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko maa dɔ kɛra sababu ye ni ka Abuja foroba ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔw sanfɛ bɔlɔlɔ n'o ye ko a tigi tora ko Amza Beso ko a y'a tigi wele bɔgɔ jɛninen kan ko polisiw b'a la k'a ɲini nin waati la min bɛ tali kɛ finitigiw ka bolomafɛn minnu nana n'o a tun bɛ wele ko Blendo do kan nka k'a sɔrɔ o tɛ nka Blende de k'a sɔrɔ o tɛ kɔ Uma Balamini kɔ Blende tɛ koloban gɛlɛn c'est des faux blindés o ye farati ye c'est da suta dɔ kɔnɔ ka blende u la aw ci ka fa o man ɲi o kuma ka ca o kuma ka ca o ye janfa ye mɔgɔ mun ye nin kɛ o ye janfa ye o tɛ jamana kɛlen ka finitigiw janfa siga t'o la ko a ko tiɲɛ yɛrɛ ye min ye mobili 100 de don ko a ko tiɲɛ ye min ye Mali aujourd'hui mɔgɔw bɔlen don o kalama min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ CMDT kɔnɔna na a kun yɛrɛla ka fɔ ka mandataire sariya ko siratigɛ la Sulemana Fɔnba o kuma caman fɔra ale ma ale kɔni yɛrɛ bɔra ka kuma ka sɛbɛntiya k'a fɔ ko ale ma a yɛrɛ wajibiya ka to CMDT kɔnɔ ko jamana de ye ale bila ye Abdulaye Ndane san 4 tɛmɛnen u fa salen kɔ Abdulaye Ndane ko Tijani kuma ko ale somɔgɔw bɛ sariya ɲɛkɔrɔ Abdulaye Ndane tiɲɛ ko hukumu kɔrɔ dɔ ye sɛbɛnni kɛ ko ale bɛ Chine ko il est 0h42 en Chine en ce moment bonjour 0h42 olu bɛ su la olu bɛ su la le Sphinx o kuma olu tɛ sɔn wa ayiwa u b'a lamɛn de ayiwa o kuma k'an ka foli b'u ye naamu ko Ala ka u lakana tunga fɛ amin le Sphinx ko IBK kun ye Musa ka sira min bila n'a wele ko programme présidentiel d'urgence sociale ka mɔgɔw dɛmɛ kosɛbɛ jiko ni baloko siratigɛ la ko hukumu kɔnɔna na kosɛbɛ wari miliyari 15 ko tununa kɛ Sumeli Woyi Mayiga ani Mustafa Ben Barka n'u jɛw kɔ Abdulaye Ndane sabula k'olu de ye musaka in kow ɲɛnabɔ o bɔlen ko ACI la ko sefa wari miliyari 4 o ko o kun kan ka lasegin jamana ma so 22 minnu feerela o ko wari in taara min Abdulaye Ndane ne t'o dɔn o fana yɔrɔ ɲininen don Abdulaye naamu jamana in wari ko a ka gɛlɛn ayiwa bɛɛ b'a bɛn ale ka poche ma an ka jiginɛw o b'o to yen et puis miliyari bɛ dun foyi tɛ kɛ i b'a fɔ ko sefa 2000 bɛ dun cogo min o kɔni ele bɛ siran Abdulaye nin tɛ ko ye dɛ ayiwa o kɛ cogo di Ala k'an sabu ɲa amin ya rabbi kudɔnni min warawaralu bɛ sen na 2022 ka Afrika gun kan o ko samata sɛgɛw halisa ko Uganda senna ka teli kɔ da Abdulaye o bɛ ɲɔgɔn kɔ l'indicateur de renouveau ko munna jamana ɲɛmɔgɔw ma se kuma gɛlɛn fɔ Aidara ni a jɛ o ye stade du 26 mars ko la de cogo di u ma d'u ma k'u ka taa fɛn mawuludu kɛ yan kuma fɔ a datugulen don ɲɛnajɛ tigɛ la ministre kɔni ye papier bɔ ko a datugulen don ko FIFA y'a ɲɛɲini c'est pas réglementaire donc kan ka dilan a dilali ma ban o y'a di mɔgɔ ma ne kɔni ka jate la Asimi ye filiba kɛ nin ye ni Asimi de y'a di a fɔra ten ko Asimi de y'a di n'a kɛlen don k'a di Abdulaye Ndane a ye fili kɛ a filila naamu parce que wari stade b'a la ka dilan o ye kelen ye ni stade in tiɲɛna mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ɲɛnajɛ minnu ni jama fara ɲɔgɔn minnu b'a kɔnɔ olu de y'a tiɲɛ n'o b'a la ka dilan ni de b'a yɛrɛ Mali de kɔnɔ mɔgɔw tɛ kelen ye u b'a fɔ sariya kan ka boli mɔgɔw tɛ kelen ye a banna an k'o fɔ dɔrɔn ni de b'a yɛrɛ ka faso kɔnɔ mɔgɔw tɛ kelen ye an bɛɛ mɔgɔ mɛ an tɛ kelen ye o de man ɲi i ye kuma fɔ a ma banna o de man ɲi o ye filijuguba de ye Abdulaye n'a fɔra a datugura ko ɲɛnajɛ si tɛ k'a la ministre de ye sɛbɛn fana bɔ maa si man ka ɲɛnajɛ k'a la ni a sera n'o kuma ser'i ma ne hakili la i bɛ kuma kelen fɔ dɔrɔn yɔrɔ b'a la ka labɛn a banna ou bien de o kuma banna nka n'e ko k'a di Abdulaye n'a kɛlen don k'a di a ye fili kɛ dɛ ayiwa bisimila SYNESUP n'o ye sanfɛ karamɔgɔw ka lafasatɔ nba ye ko ale ye baarabila kuntala jan kɔtigɛbali n'u ka laɲini ma sabati u tɛ segin ko o kɔni lasera jamana ɲɛmɔgɔw ma ko a bɛ daminɛ kalo 26 octobre kalo in ko donc école karamɔgɔ a sanfɛta duguma na u bɛɛ ye kelen
awɔ grève ka d'u ye dɛ bon i b'a dɔn ne yɛrɛ bɛ ka min faamu Mali kɔnɔ Ablaye syndicat ko baara dɔnnen tɛ Mali syndicat fɛ parce que ne ka jate la syndicat man ka kɛ fɔlɔ e ka wulikajɔ dɔrɔn grève syndicat kan ka kuma fɔlɔ de syndicat kan ka ɲini fɔlɔ an ka kɛ tan Mali do sa nka ka sin ka kɛ a daminɛ dɔw yɛrɛ bɛ taa grève la ka sɔrɔ hali ma kuma fɔlɔ hali ma kuma Ablaye ko ɲɔnama ye Mali do sa ne kɔni fɛ u ka ɲini ka syndicat baara in fana dɔn o de ɲɔgɔn tɛ n'i bɛ ko min kɛ an y'a fɔ ten n'i bɛ baara min kɛ a ɲɛɲini k'a dɔn Ablaye o de ka wusa gawo ko butigi feerela dɔ ka yɔrɔ datugu binkɛrɛw kan maa saba fɛ marifa bɛ minnu bolo Ablaye nana ka kasara lase a ma ko Gana jamana ɲɛmaa fana nana n'ale CEDEAO ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ye ko ale fana kuma kɔnɔ do Bamako camancɛ fanga kuncɛli ko la ko a bɛna CEDEAO ka hakililaw fɔ an ye min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ yurukuru bamaciya olu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na ko Faransi balile ka sin ka bɔ Kidali tan ko Wagner ye a ka mɔgɔ ta baaraw teliya Ablaye Andani an sɔn ko sigidalamaw kɔni b'a la k'u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ u b'a fɛ u ka yɔrɔ ka kɛ région ye Ablaye ni ye jumɛn Mali Tribune a ko di ale fana kumanen don camancɛ fanga laban kan ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko yala ko an b'a la ka taa dɔ farali kan camancɛ fanga waati kan wa o sigi ka bɔ bɛɛ la min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ o tile u seginnen don fana kunnafoniw kan ka jira fana k'a fɔ ko Adama Peyazi ɲɛmɔgɔya la ko siratigɛ la Adama Nupunu Jara jira k'a fɔ ko ale y'a jira k'a fɔ ko a kan bɔlen don Adama ɲɛmɔgɔya nɔfɛ FESPA ko ko yala ko farafina ja baara b'a la ka segin a kɔ wa n t'o dɔn ɲininkali kɛlen don ni Haruna nana n b'o ɲininka tiɲɛ don Haruna Ba ale bɛ kɛnɛ kan ye ani Kasim Traoré Kasim Ba kan ka taa bi Kasim fana kan ka taa bi olu na a ko jate minɛ siga t'o la ka a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ radio Kiledu lamɛnbaaw ye walasa a ka k'i n'a fɔ an bɛ FESPA ko kɛnɛ kan yen nɔ ni Ala sɔnna u b'a baara dɔn u bɛ n'u cɛsiri o la Bamanan dɛ i b'o hôtel Lamitié dɔn i delila ka dɔn a la n donna siɲɛ caman i taara sanfɛ yan ma se fa sanfɛ legelege la dɛ nka ma se legelege la an kɔni sera fo legelege donc yɔrɔ tun bɛ yen dɔgɔkun an tun bɛ taa o dɔnkɛ yɔrɔ la waati min na an tun ye bulo ye o tɛ bi kɔ ye dɛ o y'a sɔrɔ an bɛ sifinya la hôtel Lamitié bi a san 44 hôtel Lamitié o y'a dayɛlɛ le 15 octobre 1977 colonel Moussa Traoré fɛ n b'a fɛ ka kuma kelen de fɔ ye mɔgɔ tun mun dɔn hôtel Lamitié dira Modibo Keyita ni SDM ma Baden y'a teri sira fɛ mun y'a d'u ma ale tɔgɔ ye Gamel Abdel Nasser Égypte président kɔrɔ ale nana yan en 1962 a nalen ye k'a sɔrɔ Mali bɛɛ hɔrɔnya la mais dunan jigiyɔrɔ so ɲuman si tɛ yan Modibo y'a ta ka taa n'a ye palais la k'ale jigi palais la k'a loger palais la tile 2 ko Modibo ma ko kuma dunan jigiyɔrɔ si tɛ yan fo i bɛna n bila palais la ko dunan jigiyɔrɔ ɲuman tɛ yan an indépendance an bɛna ɲɛɲini ko ni n taara hôtel ba dɔ bɛ n fɛ ko ɲɔgɔn b'a di ma fu falen ka jɔ dunan mun nan'i fɛ ko jigi la badenya tere kosɔn b'a k'i ye fu falen a ko tɛ a taalen fana a y'a bɔ sira fɛ a y'a mɔgɔw ci ka na ka yɔrɔ filɛ k'a fɔ hôtel filɛ k'a jate ka musaka bɛ bɔ ko Modibo b'a jɔ ye donc hôtel Lamitié nana o sira fɛ a kabakuru fɔlɔ Modibo Keyita yɛrɛ de y'a bila le 22 novembre 1963 ja bila ko tɛ ko in yɛrɛ maintenant taalen mɛ fɛ yanni ale ka jɔ ka ban coup d'état kɛra Modibo la président Sulu Salala u ta ka segin na fɛnw yɛlɛmana wari bonyana donc Musa ka mɔgɔw ma se ka a dafa donc olu taara dɛmɛ ɲini Allemagne fɛ ko hôtel jɔra a ma ban mais comme dɔɔni u ye Modibo bin ale dimilen don a tun t'a fɛ ka dɔ fara a kan donc u taara dɔ ɲini donc RFA y'a dafalan d'u ma donc le 15 77 Moussa b'a inauguré don min na
étage tani wolowula do. C'était le bâtiment le plus géant de Bamako. Don min na u b'a inauguré chambre kɛmɛ ani bi segini duuru de tun b'a kɔnɔ. Piscine, jardin, plus parking. Mais sisan u y'a rénové u ye dɔɔni far'a kan. Mais a bɛ kɛ don min na n b'o fɔ mɔgɔw ka faamu de, n m'a fɔ bi dɛ. Le 15 octobre 77, 17 étages, 180 chambres, une piscine, un jardin, plan de golf, des parkings. Avec Bozola, rue de la Marne, Agnès Silondo OTM. Voilà. M'a fait quoi de fouiller. Fara kala hakila mo yɛrɛ fana faamu ya sɔrɔ a la maa caman kun tɛ nin dɔn hôtel lamitié ko la. Voilà. Dɔ caman kun hakila k'a fɔ Kadafi ka fɛn dilen don Mali ma. Ayi jamais Kadafi y'a san de. Ko Kadafi de y'a san. An dɛsɛra ma an y'a fɛrɛ Kadafi ma mais Kadafi ma d'a ma. Gamal Abdel Nasser de y'a di a ma fu fallait que badanya teriya la ale ni Modibo Koso. Voilà sisan hakila kuma faamuna. Kuma faamuna. A jɛra. A jɛra. Nin ye kunnafoni jɛlen de ye. Mais an dɛsɛra la fo an y'a fɛrɛ. An ta mɛn ka kolonya da. An ta ka bɛ kolonya wala diminuer de ni ne monnaie a b'a fɔ ni ne ma monnaie. C'est pour ça que Modibo fana ko comme a dira ma badanya teriya o de kuma hôtel de l'amitié nana o sogo la. Teriya hôtel. Hôtel de l'amitié, teriya sera hôtel. Modibo ma taa yɔrɔ jan dɛ. K'a ko hôtel de l'amitié. Voilà. Mais i y'a faamu ko caman kɛra an ka jamana in na dɛ. Ko caman kɛra. An b'a fɔ i ni ce. K'an bɛn o dɔgɔtigi wɛrɛ. Inchallah. Ba.